ka taa Burkina Faso k'a yira ko Burkina Faso sennadolantan forobatɔn sennadolantanna dɔ bɛ yen min tɔgɔ Yakuba Nasser Kita ale kɔni y'a bolonɔ bila sɛbɛn na a tun bɛ tɔn min na sennadolantan na Sɛribi jamana kan n'o tɔgɔ Étoile Rouge a bɔr'o la a bɛna taa Angleterre tɔn na min tɔgɔ ko Wolverhampton o kɔni sɛbɛn bilalen bolonɔ bilalen sɛbɛn na o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen Wolverhampton yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso ye a kunnafoni lase ntɛnɛn tɛmɛnen kunna se a ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye site internet ye ani X a ka compte X sanfɛ kunkɔrɔta ko don n'i b'a dɔn ko Giga Nasser san 23 don a bɛ ntolan tan Burkina forobatɔn fana na kɔfɛmaa don n'an ko défenseur central wari a musaka ka ca kosɛbɛ ka bɔ Sɛribi ka taa Angleterre a bɛ t'i jɔ euro miliyɔn 12 la a ka tɔn a ye ntolantan daminɛ min fana na Burkina Faso n'o tɔgɔ ko Vitesse FC o bɛna a bolo nɔ kunkɔrɔta ko don n y'a fɔ cogoya min na o bɛna CFA wari miliyɔn 500 ani miliyɔn 70 sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ y'a yira Bewa Lasike Kadɛri Tarawele ka kuma baranin na a tɛna se ka kuma fɔlɔ ko musaka ma don fɔlɔ